بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال نعم كرمك محمد نعم على كراتوما نعم نبنجي نعم بكري كروكي نعم كليدو مال نعم كوبي تشغدي أبلا أمبالتانو الحمد لله أمبالتانو نعم أبلا أمبالتانو كنياينا نعم فين بلا جلمة كنيا كنو نفلو على فلو كنا نيجين نجي فين مني يبقى كنيا لا ايوه تبارك مكنياتي ابلا يجين فان مناكي بلو نعم ابلا بكت توخاجي كنيا دي نفلو فلو كنيا دي نفلو كرمك محمد نعم بما نوبك ما كنف ما افريكا كرولو فوين كو سوف لي كنفله او كرولي ابلا سوسونتي مينا ويني دي مين بدو منا سوسونتي مينا انا نكما جيتا كي سوف لي كنفله سوسونتي مينا ايا وما مسبا انغي سبا بدون سانسا الله تاكاسين فويتالا ايوا ايا وما مين بسي ابا وبدون سيسا لا أكبر ودي سوف لك نفل سوف لك نفل أي سوف باين دبلا أنت كاين أبلا دكتور بيجي أول ما ممكن منندو وما سكالي لا بيك فولا بومان يو لا أكبر جاوك ما بعد donc ni ba vega asma dabri dala wa banago bode fo sauf les kenefle ayo ko nam ko sobi bolo ekien ko manie garanda la fali banda o chien amlay o fa koroli al tiabi se kolake tiabi se kolanga o ya na ba yere made na tiabi se kola aba yere ma ni ame irse kafle ni fie isara ki damoso abla ni iballa iballa ni itire sakula abla iseko betaki ida abeta abiko no fili abeta ki da ni ti sakula iseko iseka fufu ike ne jonta sakula abla bara banawo konsikatola koni ko bi fali soke boli ko abete oftien non kana mo bla barala abla tisemina ni abla fena femina asetai abla ya abemalu walma emiya dabum adbo min kama o kono ato jigite tune jiga fufu sura barala ayu mafamu bismillah nek abdullah nam أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعي جن كلوت لتن كلي إنسان مفلان موان كلي أبلا ينشر هيرلا أنا كانت لي هيرلا جفو بامبلو أمين يا ربي أم بعد من ينفومتين عليك ودي كم مرة نسيدو أكو باربانا إيه سفيني فين ماتش barabana chokodi bana chokodi ma famu barabana atira wanyana atanyana sake parce que barabana c'est que fait plein c'est phénomène ça soit chena wala bena chaba minena ay barata buloyi ako ali ni so jera na barata ato awa ba amulu kan ko ni usigile mekanya ale bla kana kumfomina ali sigina ni hakina miye abesega dalumi chika min foto uye wa ko ko ni gegaranteti ayu ali donc sauf les kenefle ma fleni ayu informateur opération barkan France ka kele bolo fra ba ko en frère ko fene ko kuncheraw bana ba ko be ko français anglawa kuma toni oto be dafane hakli ni ambla ndayata awa anga yere tablay ni ambla anga yere tag yere kun suru man bon suru la sa ablay moye ala ni mi jansa anga limane ban abana gouvernement quoi wa ko ni chegel ko fliko bade abla abtala ba mima ayra ko no filin abtala ba mima mo makala ka ambu kono aywa abla alaka nya ka de ama amin mi sibiru ministre ko awilla ko jamana nyentanchu jamana de nyentanchu awiye ka ko no fede ko kada kan sibil ne jamana de nyentanchi kemenani ni wa ni kilenye abla ko o de komi o de la jora mo ko la ku fa o ye mundo ma fangu ma fangu wala o le mu jade akatanu do tarati yu bi yara do kam ko la kaw abla ko do yere la jabara farsu yere la ablay gouvernement ko enda ko dem ko dantelike ko ay tafe kay tafe ne sentala endandala ay tubarkalla ale sentala ablay ni ko mare informateur ni obla krefe ko bamako wala soir de bamako ale ko man mais que c'est ko terrorisme abana donc c'est quoi d'état en fait en wa soit de mako yofo président Macron kale ya ina kafo opération barkan Sahel kono abeko mi enclintere abeko mi akabara bana en fait non ablay yente ma le gouvernement iro gente ko be uni nyonche
fo tuma yentem anana ye ka fo kuma ɲɔgɔn t'a la fanga yɛlɛmara a fana a yɛrɛ minɛ nka min ye gouvernement ye ne Sogɛl Kokala Mayiga de y'a ale ɲɛmaa ye ko a ye ko ta ni fanga ye dɛ a yentem ma wele ka kuma n'u ye yɔrɔ Sogɛl bɛ yentem ka gɛlɛya a b'a bɛɛ lajɛlen seere ma a b'a seere ma a b'a ye ni ye DGCC ye o tɛ kuru ye an fɛ yan minnu sigilen sɔngɔko ni jagoko laalaw ma direction générale du commerce et de la concurrence a ko mais fɛn bɛ fɛn na maliyɛnw bɛ min dun kosɛbɛ sɔngɔ bɛ ka da u kan bi n tɛ san sɔngɔ ko tɛ jɛn n'a ye olu y'u ka sɔngɔ sigi sisan sɔngɔ sigili dɔrɔn tɛ u bɛna taama de kɛ ni maa min y'a tana tiɲɛ i la sɔminen kɔ min kan ka kɛ o b'o kɛ o se b'u bolo wa Ablaye o de kuma ye ɲininkali don mɔgɔ kɔni t'a dɔn Ablaye informant sɔrɔdima ko ka kuma la commune 3 Bamakɔ district kɔnɔ fisiki ni o ye an ka salen minɛbaw ye a ko dɔw de bɛ ka salen fɛnɛ sɛbɛnw bɔ faamaw ka sɛbɛn bɛ yen olu fɛnɛ ka sɛbɛn bɛ yen Ablaye a ma kɛ fanfilama ye wa o ye namara ye o taa ɲini tɛ yan taa ɲini de don Allah Ablaye Dinanguru sɔrɔdima ko ka kuma la ko kalo kelen tɛmɛnen kɔ alisa Dinanguru dɛsɛlen bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ Bamantu de kelen bɛ k'a lakori mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don sadaki mun kɛ Dinanguru kɛ n ko sadaki mun kɔnɔ Ablaye o de kuma yɛrɛ ye ko ne ba ko ma fɛn ka n ta o kɔrɔ n tɛ se k'o jaabi Ablaye min ye transition ye sa transition mais cɛba min b'a kutuba la bi a ye dantigɛli min kɛ a ko nafolo fɛn bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la faso tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ minɛ caman bɛna bɔ a la dɛ o min ye nin ye ko sifawari miliyari 4 yɛrɛminɛ na ani sosɔrɔ dan sigili la sifawari miliyari 4 ko o de bɛna bɔ faso ka musaka la o bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ la k'a di jɔn ma makale ko dɔ Ablaye nouvelle horizon a kuma na k'a bɔ a la o kaɲi mais a bɛ di jɔn de ma a bɛ kɛ mun ye n m'o fɔ fɔlɔ o fana m'o ma kɛ o ma dɔn fɔlɔ min ye Mali kelen bɛ sama sugu de ye a tilatilali sa yɔrɔ gouvernement kura sigili olu kɔni tilatilali de sa o Nbarnaw ta tɛmɛnen kɔ ani Muktar Wan Seribu bɛ Nioro Mbu ye Haidara ko Zena t'a la o yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ t'a la ko fɛn bɛɛ kɛra saramak'ale la ale ka maama ye jamacɛba ko Zena taw u n'u hakili to a la wa a k'a ɲɛsin ka kuranɛ ma a k'a ɲɛsin ka kuranɛ ka diinɛ ma Allah Ablaye a b'a mɛn cɛba min bɛ ministre tɔgɔ la n'o ye Gazeli Wani ye ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun a ko ale ye dɔgɔkun 5 sɔrɔ an fɛ yan ko dɔgɔkun 4 nin tiɲɛ na k'a bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ bɛɛ ba de y'ale bolo ko ka d'a kan gɛlɛya minnu bɛ yen ne o kɛra k'i kunda Mali kan ale dun bɛ yan Ablaye ko gɛlɛya in tɛ ko denni ye an b'a sigi t'a bolo dɛ n'a hakili a bɛna sigi k'a ti sigi a fɔ a y'a mɛn Ablaye nin waati na ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sɔngɔ kan sɔngɔ minnu ni an ka ko tɛ taa ka olu da an ka faamaw dɛsɛlen bɛ an n'u ye sɔngɔ sigi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u dɛsɛlen bɛ k'a basigi o tɛ se o tɛ se i m'a ye tant que ko luwa kelen dɔ bɛ yen parce que faama yɛrɛ de y'a tiɲɛ parce que depuis en 92 Alpha waati la ko le commerce est libéré au Mali ko bɛɛ tiɲɛna o fɔra voilà donc a tiɲɛ yɔrɔ de y'o ye ko l'État k'a yɛrɛ minɛ de k'a minɛ kɛ commerce la k'o bɔ a la ka sariya wɛrɛ sigi plus plafond k'o bila a la n'an m'o bila an bɛ to nin de la faama yɛrɛ n'o de dɛ ayiwa wɛrɛ n'o tɛ bisimila bɛ faamuya ne fana yan an b'a kumana a kumana mais yɔrɔ Macron ko France ka kɛlɛbolo fara olu kelen pe de ɲɔrɔ kun ka bɔ a ko la bɛɛ nana olu de sɛgɛrɛ wa olu ka kɛlɛkɛcɛw caman de tora Mali ka nin kɛlɛ la a ko barikani kɔni bɛ i yɛrɛ minɛ a ko la nka a kɔrɔ tɛ ka fɔ fanga wɛrɛ minnu bɛ yen minnu nana fara ale kan minnu ŋaniya ye Sahel Bamaciw kɛlɛli ye ko olu bɛna kɛ France ka kɛlɛbolo fara damadɔw bɛ yen u bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ foroba kɛlɛ ye tɛ kɛ France kelen ɲɔgɔn ye mɔgɔ kana fara ale kan dɔnni gɛlɛnlenw ma n ko dɔnni de giriyɛrɛw ma Ablaye mais kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni a giriyɛrɛw ma di min ye gouvernement sigili sa Sogɛl Kokala Mayiga docteur Sogɛl Kokala Mayiga a ko halisa ni salo bɛ ka kɛ parti politique ani kulu minnu bɛ yen n'olu da kan ka don gouvernement kura in na a n'olu bɛ ɲɔgɔn kuma in a ma jɔ fɔlɔ dɛ n'a ko a bɛɛ dɔ la a bɛ dɛsɛ
o ko limbo foy aywa indépendant ka kuma la autogare non filɛ nin jikɔrɔ ni para maa 50 bɔɲɔgɔnko olu tigɛ taara sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma o kɛra kun wa i ka dɔn drogue cɛjugu yɛrɛ olu fɛ olu bolo mɔgɔ ye k'i yɛrɛ ɲininka a ko bɛ taa laban fɛn fɛn ma Ablaye nin waati na dantigɛli kelen bɛ u y'a yira k'a fɔ légal ko o agent saba olu saba ko kuma fɔra chauffeur malien dɔ b'a la o yɛrɛ ko san kelen o na bila u la ɲininkali yɛrɛ t'a la wa min salen ye mais doni min dara kun o bɛ t'i jɔ chauffeur wari min ba 20 ni kelen an b'a kunkan fɛ Ablaye cɛba min ye Faransi masakɛ lajaba a tɛgɛ sama ɲɔgɔn kan yɔrɔ nin cɛba in a ja diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ko cɛba in a kuna a don kaso la kalo 18 da yɛrɛ tɛ don a kuma la an kelen dɔrɔn tɛ président Bogo Ablaye anw jabajɛraw n'i ye maliyɛn i tugu maliyɛn kɔ maliyɛn tɛ jamana ye jamana barikalen koyi nka n'i y'i tugu an kɔ ala na ko k'i la i na ɲina anw ta kɔ n'o tɛ anw ta gosira nin diɲɛ bɛɛ ko o bɛ kɛ jamana kelen tɛ min n'o tɛ a fɔra tɛ nin faama kɛ gosiw hali Amérique kɛ o ye fanga ban dɔ ye ma samalasingin kɛ k'o bɔ Musa ma bɔ samalasingin na mais a ma fɔ ko Musa ko awɔ k'i jija dɛ ko nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye a bɛ ko bɛ diinɛ ne bɛna ka kuma la ko kelen pe de yera fɔlɔ an fɛ yan don kunun kɔrɔ ko maa kɔnɔntɔn a bɛ olu kɔni kɛnɛyara ala barika la saya ma bɔ la o kɛ ɲɛta ye bananba u bɛ furu min kɛ n'o ye foroba furu ye ani barimafuru ani dengudi ko maa dɔw bɛ minnu kisɛtigiw ye ko o kana kɛ k'o kana barimakaw y'o la tuguni Ablaye tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka u bɛ fɛ ka koso tɛmɛ kɔnɔ kan dɛ ayi i b'a fɔ ko laada ka kɔrɔ ni diinɛ nin ye laada ye laada ka kɔrɔ ni diinɛ laada ka kɔrɔ ni diinɛ ye n'a ye Abubakar Siriki Fɔnba ko y'a boloda k'a fɔ M5 RP o kɛ jɔyɔrɔ 4 di olu ma gouvernement in kɔnɔ parti politique kɛ 6 di olu ma sɔrɔsiw kɛ 7 di olu ma mouvement armé minnu ye kɛlɛkɛbaw ye kɔnɔ fɛ o kɛ 4 di olu ma hali ka dantigɛli de kɛra nin ye o y'a ka hakilina ye o y'a hakilina ye le républicain kuma na ko di Suwel Kokal Maïga ale bɛ primature la bi k'a bɛ se ka fɔlɔ k'a bɛ se ka mun de fɔ anw ye min bɛ se ka anw hakili sigi ka fɔ kalata ana kɛ kalata ye min ni sabati bɛna bɔ a kɔ a ko dɔgɔkun 6 a b'o fɔ k'a bɛ nin fɔ a y'o de fɔ ko yanni dɔgɔkun 6 a kan ka fɛn kɛ a bɛ taa a dantigɛ CNT ɲɛna a ko tɛ dɛ bulonba min bɛ an fɛ yan bulonba ladege min bɛ sisan a ko tɛ ayiwa Ablaye nin ko ntɛna nɔgɔya Jafara bɛ ko a dugu a kisira tununi ma pewu ka d'a kan yɔrɔ minnu bɛ yen ni Jafara bɛ yɛrɛ sigilen o jigiya ma n'o ye danganda ye o lakanara nin waati na o kɔrɔ ji a donna cogo Mali turbine kuma la conseil régional Kayi ko dɔw ye bolona bila sɛbɛn na fɛn dɔ labɔ nafolo labɔ ka na nka o bolona bila min ye bolona bila sɛbɛn na ceinture a ma dɔn a bɛ signature dɔn a ma dɔn kɔni a bɛ waati dɔn bɔ Wali Traoré ni ale de bɛ conseil régional Kayi ale de bɛ ɲɛma danganya la nin waati na intérim ko ka d'a kan président n'o ye Banjugu Jawara ye ale minɛlen don danga de bɛ baara la fɔlɔ jateminɛna ka fɔ nin kuma in bɔra yɔrɔ jan a bɛ waati jan bɔ sɛbɛn dɔ boloma bilar'o la Traoré tɔgɔ la san 80 don wa maa kalannen yɛrɛ tɛ tuma min na se kɛra ale ma sɛbɛn minnu ba yɛlɛmalen don cɛkɔrɔba in n'o ye Wali Traoré ye a y'i kali k'i siɲɛ k'ale tɛ foyi kalama nin ko in na ala ko kana n'ale bɔ a taabolo la ko a ko ɲɛɲini yɔrɔ ko ale kɔni a faamu benkɛtɔ ale kan mais ni signature yɛrɛ a tigi kan ka don
kabako fa biɲɛ burama kabako kumana ko dɔ filɛ nin kana i yɛrɛ fili ba la dusumakasa yɛrɛ ma ani jigilatigɛ yɛrɛ ma fuyata a y'i fili ba la mo fuyata a kɛra a nana kana ka jakarta jɔ pɔn fari kan n'o ye pɔn filanan ye ok i fili ji la n kɔrɔ o b'a ka jakarta len ka boli a y'i fili ji min na o tuma sɔrɔ ji ma bɔli kɛ bɛrɛbɛrɛ kɛ yen nɔ a taara bi farakuru de kan a bi ni a bɛ nimakɔrɔ na tuma min na wulila ka bi ji la wa saya yɛrɛ kɛlen o ye Ablaye yanni waati dɔ cɛ kabako in fɔ mɔgɔ mun b'a yɛrɛ fɔ est-ce que an b'a fɔ ala ka hinɛ la ɲininkali don Bakari komi i ka silamɛya ka bon Bakari bɛ se ka dɔ fɔ Bakari tiɲɛ la an to yɔrɔ dɔn komi e y'an karamɔgɔ ye tuma bɛɛ ko kɔlɔsi b'a bolo fo ni y'an bilasira nin yɔrɔ est ce que min y'a yɛrɛ faga an k'an ta a fɔ k'ala k'i hinɛ la bon i dun kuma ni karamɔgɔ nana mun ɲininka ni karamɔgɔ yɛrɛ nana sisan an bɛna mun ɲininka ayiwa karamɔgɔ Madu n bɛ taa n'i ye Gabriel Touré la bi Gabriel Touré hôpital Gabriel Touré et la fo Bakari a kɛra ɲɛnɛ dispenser des indigènes et qu'on est terroriste là parce que farafin mɔgɔw tun bɛ taa bange yɔrɔ la ka dɔ d'u ma n kɛra ɲɛnɛ ye voilà ka bɔ o la a ye 34 non 59 u y'a kɛ hôpital 59 a kɛra hôpital 17 janvier 59 voilà donc sisan tubabu de y'o jɔ bon maintenant an b'a fɛ ka mun fɔ mun n'a ye Gabriel Touré sɔrɔ ko Gabriel Touré yɛrɛ ye jɔn ye n b'o de fɔ Gabriel Touré kabako ma ye dɛ Allahu akbar a ye Gabriel Touré yɛrɛ tɔgɔ Pierre Gabriel Touré awɔ o de y'a tɔgɔ yɛrɛ tabarikala a fa tɔgɔ Pierre Badoua Touré ayiwa a ba tɔgɔ Aminata Dit Mata Jara a fa ale ye Guinéen ye a ba o ye maliyɛn ka bɔ Segu Bakari yɛrɛ ka wolodugu la tiɲɛ don Segu mais Gabriel Touré yɛrɛ ale bangera Hɔtimanta Wagadugu Allahu akbar a taara kalan kɛ Dakar a nana sa Bamako Allahu akbar non kabako don ok jumɛn kabako ye dɛ kabako don dɛ fa Guinée ba maliyɛn ka wolo Wagadugu ka taa kalan kɛ Dakar kana sa Bamako yan donc lui c'est un vrai Africain mais a sara denmisɛnya la san 24 o kɛra ko san 21 ale ka hakili da farankan b'a kan ko n'i bɛna don école la i bɛ don l'école de médecine de l'Afrique occidentale Dakar i bɛ don san 24 mais ale u y'a don san 21 parce que a hakili tun ka di ale ni mɔgɔw tun bɛ kɛ mɔgɔ y'a kɔrɔ a y'u bɛɛ da donc u y'a ta o de kama ka taa n'a ye n bɛ hakili jigin Modibo yɛrɛ la mais ale ni maliyɛn saba tun bɛ promotion kelen na ayiwa Tijani Faganda Traoré Mali Keita Modibo Balimakɛ ani Yala Sidibé ale ni maliyɛn saba de ye n'i taara Gabriel Touré la il y a le pavillon Tijani Faganda ale ni saba de ye kalan kɛ ɲɔgɔn olu de promoteur Allahu akbar ale nana stage la 3e année ale bɔra Dakar parce que olu ci Afrique de l'Ouest ka taa stage kɛ ale ye Mali de choisi Soudan ko ale bɛna ka stage kɛ yan Gabriel Touré la a y'a sɔrɔ o b'a fɔ dispensaire central ka na peste n t'a dɔn a b'a fɔ cogo di bamanankan na peste bana kɛ bamanankan na a b'o cogo di peste la peste bobine peste bobine bamanankan na a b'o cogo di ayiwa bon an b'a fɔ ko bon ale tun b'o bana fura de kɛ k'a to banabaatɔ furakɛ bana yɛlɛmana fɛ donc o de y'a k'a sata ye a sara yan pour que ɲɛgɛnɛ k'a ko hakili nabudɔnbali o y'a togo di Gabriel Touré ma a nana o cogo de la i ye cɛ Fagana min fɔ nin Tijani Faganda Traoré a muso tun ye directrice ye école A la Mɛnɛkura médecine don Sengler ninnu b'a dɔn cɛ Faganda ale de ye 1959 ale de ye sɛbɛn in ta ka taa Dakar ka taa nin discours kɛ ni yɔrɔ tɔgɔ bɛ se ka da cogo min na ale a yɛrɛ teri na yira ko promotionnaire ale de taara discours kɛ fo Dakar jɛnkɛra n'o ye cɛ Faganda de taara o baaraw la ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen nin de tun bɛ n bolo bi Kanbɛ an tɛ taa